Jamana bamanankan mɛnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a y'aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fanw yɛrɛ kibaruyaw la. Mali alisilamɛya diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali olu tɔndenw ka lajɛrɛba tɛmɛlen kɔfɛ Kayi marabolo kɔnɔna na ka bɛn janvier kalo tɛmɛnen ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a ka jamakulu u y'u kunda Senegali jamana kan ka bɛn ni janvier kalo tile 31 ka taa bila fo février kalo tile 16 la san 2019 taamaden minnu tun bɛ u nɔfɛ Cherif la Jabaraniso tɔgɔ la Lutu Sidibe kumakan ninnu bɛna lase an ma Fatumata Yaya Kane fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba ni o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye a ka tile fila wulikajɔ baarabaw bɛɛ tɛmɛnen Kayi dugukolo kan min ni o baara ninnu ɲɛmaaya tun bɛ an fa ani an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bolo. O kɔfɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'a nɔfɛ jamakulu y'u sɛnsɛn ni ka u kunda Senegal jamana kan tumana min na u ye sira ta u selen Diboli ni o ye Mali dugu laban ye janni ka don Senegal. Adamadenw sɛbɛkɔrɔ bɔra ni ka an karamɔgɔ n'a nɔfɛ jamakulu kunbɛn walasa ni ka taa u ka kanu yira a la ani ka duwawu ɲini a fɛ. Fatiya kalaw ni kirakan sɔliw bɛɛ kelen kɔfɛ ni jamakulu sanuma in fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 wagatiw la an karamɔgɔ ni a nɔfɛ jamakulu bɔra Mali dafɛ ka bɛn janvier kalo tile 31 ma san 2019 ni hakilina kelen ani ŋaniya kelen ye ni o de ye ka taa a ɲɛda a ka kalandenw kan Senegal jamana kɔnɔ. Nin tagamaja in furancɛ kɔnɔ kanubagaw de jɔra ka an karamɔgɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyana a tɛmɛna yɔrɔ minnu na ka don su wagatiw la ni ka se minuit tɛmɛnen wagatiw ma an fa ani an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a n'a nɔfɛ jamakulu donna Senegal jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnneyana a bisimilara quartier min na o ye Mermoz ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ka Senegali taama in senfɛ a taara bɔ Senegal alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru la walasa ka se ka taa i ɲɛdaw kan ka duwawu don kɛ u ye ka labanna ka duwawu ɲini u fɛ. Lutu Sidibe ale ka sɔrɔlenw don ali bi Fatumata Yaya Kane a bɛna walawalali kɛ minnu na. Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka yɛrɛmajigin waleyaw b'a la kabi bi tɛ o ka dara kɔnɔ a ka ni Zeyna Senegal tagama senfɛ a y'a kanu ka wuli ni ka taa i ɲɛda Ansaru kan Senegal min ni o kɔnɔna na a yɛrɛ wulikajɔ boloda walasa ni ka duwawu ɲini u fɛ. Nin waleya in bonyana kosɛbɛ Senegal Ansaru bolo barisabu ka daa kan u y'a yira u ka kumaw la k'a fɔ ko karamɔgɔ ka wulikajɔ ka taa i sen jɔ olu ka dugukolo yɛrɛ kan k'o bɛna nɔba de bila ɲɛtaga koɲɛw la olu bolo wa ko koba dɔ fana min ni Ala t'a kɛ bɛɛ ye. Bon o nisɔndiya nin banna a tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que aw yɛrɛ ye ko kɛcogo bi jama bɔla u ye a kɛ ni faamu ye an ye yɔrɔ min yira n ko ka dan u danna ye an tun bɛ ka estimer ko a bɛ kɛ cogo min na a kɛlen o cogo la. Senegal fana kɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ fana bisimila a ka séjour fana kɔnɔ vraiment o ye fierté ba le ye an ma donc an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka tila k'a ɲini Ala fɛ laɲini ni min y'a to a nana Senegal Ala ka o se k'o sabati n'o ye kɛnɛya ta laɲini ye voilà an bɛ se ka min fɔ kuma la surunya bolo ma dɔrɔn de b'o ye nisɔndiya kɔni a dan t'a la an ka niveau la bi. An fa ani an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a yɛrɛ y'a ka nisɔndiyaw yira kosɛbɛ ni ka tila k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko ni ale mago bɛ jɔ fɛnna kɛrɛnkɛrɛnneyana k'o ye ale kanuɲɔgɔnw ka duwawu ye ni o ye Ansaru ye ko ale danganiyalen don Ala k'a fɔ ko duwawu don minnu ni a tɛ bin a sɔrɔla ka labanna ni ka cɛsiri laɲini u fɛ ni o fanba dɔ bɛ sabali kofɔ cogo min na laɲiniw ka sabati. O wajibi ye kɛ o wajibi ye hali karamɔgɔ ka timi dɔrɔn dugu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma jɔ yɛrɛ mɔgɔ ka filɛ k'a taatɔ filɛ nin ye o bɛ tɔndenw yɛrɛ attiré yɛrɛ jango ko ka na nin séjour baden kɛ Senegal ya. Cherifu yɛrɛ c'est à dire o bɛ don dugu dugu la quelque soit o bɛ temps kunkurunin nin kɛ ye o temps nin a bɛ komi a bɛ kɛ aimant le ye ka se ka mɔgɔ attiré dɔrɔn ka mɔgɔ sama dɔrɔn ka jamakulu ni jamakulu ka don wa don o don a sigi bayakɛlaw bɛ yen yiriduwanikɛlaw fana bɛ yen donc jagoya kɔni dɔ bɛ fara tɔn de kan donc karamɔgɔ ka nali na wa a ye nɔ bɔ wa a bɛna continuer ka nɔ bɔ fo ka taa se san wɛrɛ ma tuguni yanni nani wɛrɛ cɛ tuguni.
an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko an fa ani an karamɔgɔ Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara a ka Senegal tagama kun cɛra ka bɛn ni février kalo tile 16 sufɛlanw ye min ni a ka bilasiraliw kɛra Senegal ansaruw fɛ ni hinɛw ni makaruw ye ani balimayaw. Dimanche ni o bɛnna février kalo tile 17 ma Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara n'a nɔfɛ jamakulu donna Kɛɲɛba walasa ni ka taa a tɔgɔla so kɛrɛnkɛrɛnnen koromokarili baaraw kɛ min ni o baaraw kɛra Kɛɲɛba ansaruw fɛ ni ka sɔrɔ ka baaraw bɛɛ kuncɛ ni waajulu belebele. Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara bɛ nin tagama in boloda Senegal jamana kan kabini san 2008 wagati. A kɛlen kɔ ka t'i ɲɛ da alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaruw kan Senegali jamana kɔnɔ an fa ani an karamɔgɔba a n'a ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Ousmane Madane Aidara o kɛnɛ in kɔnɔna na a ye dantigɛli caman kɛ min sen fɛ a ye duwawu don kɛ ka ɲɛsin ansaruw ma ani ka laban n'a ka duwawu ɲini u fɛ kɔrɔfɔ minnu ni olu lasera karamɔgɔ Haidara fɛ an ka jɛ an ka olu ɲɛmada. Duwawu dɔ fana a ti bi a suruma ye ni y'aw faralen ɲɔgɔn kan denmisɛnnin fitininw minnu bi ye cɛnni daw la bi ni maa t'u jalaki olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan Ala tɔgɔ la foyi ti fɔ o yɔrɔ la ko Ala b'a ka jɔnw janfa tigɛ fiyewu mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de la bi mais Ala bɛ fɛ i k'a sɔrɔ sini fɛn o fɛn bɛ Ala bolo hakɛ dɔw de b'a la n'o ma se a ti kɛ i b'o dalilu sɔrɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka hijira la a bɛ bɔ Magan don min na o y'a sɔrɔ u y'a degun an n'a Abubakar dogo la ka bɔ de mais n'i miiri a n'a Abubakar b'i dogo ka bɔ tuma min na Ala tun bɛ min Ala ka se tun bɛ min Ala ka fanga tun bɛ min mɛlɛkɛw tun bɛ min la Ala ko kira ma ko i bi bɔ ne Ala bolo waati bɛ ko la nka n bɛ layidu min d'i ma ne Ala min ye kuranɛ jigin i kan lara duka ila mi'at n b'i segi i faso la don dɔ la nka i bi bɔ bi o kumana n bɛ fɛ k'a fɔ ye an bɛ Ala weleli minnu kɛ Ala welew tɛ minnu bi bi Ala welew tɛ minnu bi bi parce que a bɛ kɛ ni dusukun min ye mɔgɔ caman ta ti ten dɛ o de la ansaru ka Ala wele n'i bɔra kalama i y'a kɛnɛ kan wallahi duwawu jaabi yɔrɔ don ni minnu sɔnna tasuma kuma ka tugu Ala kɔ k'u yɛrɛ di Ala ma olu ka Ala wele yɔrɔ ti bi fiyewu kuranɛ y'o fɔ foyi tɛ mɔgɔ fana i ye min kɛ kɔ an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura an filɛ o kɛnɛ dɔ de kan mais mɔgɔw ma min faamu Ala ti kɛlɛ e mɔgɔ dɔw sera ka warini d'u ma a ye nin neni a ye nin fɔ a ma n'o bɛ fɛn bɔ Ala ka diinɛ na Alakira kun bɛ se a seyɔrɔ la o bɛ dɔ fara a kan de nka an bɛ min fɔ aw ye o ye sabali ye ani Ala weleli a bɛ min nɔfɛ an bɛ fɛ ka se an seyɔrɔ de la o n'i y'i seyɔrɔ sɔrɔ ka ban a ma ban mana an seyɔrɔ a sɔrɔla ka ban diɲɛ bɛɛ ye mawulidu kɛ diɲɛ bɛɛ ye kaburu yazuru diɲɛ bɛɛ bɛ ka baya kɛ bi malgré baya bɛ ka neni waribaw bɛ ka sara mais Ala ma sɔn a bɛ ka taa ɲɛ de don o don dɔ bɛ fara a kan don o don mana an bɛ Ala deli garisɛgɛ ye Ala de ta ye Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'aw ma an nana fɛn ɲini de la yan yarabi Ala ka fɛn sanima d'aw ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka milliardaire caman bɔ a la Ala ka milliardaire caman bɔ a la gɛlɛya bi maa o maa ka Ala ka wuli hami bɛɛ tɛ se ka fɔ mais Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ta la n b'a ɲini Ala fɛ n'an ye ɲɔgɔn dɔn Ala de kama n'an jɛra Ala de kama Ala ka kɛ an sabanan ye hami ninnu Ala k'u dilan mana a b'aw cɛsiri ko in tɛ taa cɛsiri kɔ dɛ ani jija mais fɛn o fɛn ni Ala b'a ɲɛfɛ o ti tiɲɛ mana Ala ka n'aw dɛmɛ Ala k'aw ka ɲinifɛnw nɔgɔya
fɛn o fɛn bɛ yan cɛ ni muso la ko a bɛ hami fɛn dɔ de la ala ɲɛ b'o la n b'a ɲini ala fɛ ala k'o dilan an ka jɛ in kama ala k'o dilan jɛ in kama ala kira yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasul. Mali denmisɛn jɛkulu min bɛ wele Service National des Jeunes SNJ o ɲɛmayaso ka lajɛrɛba session tako filanan baaraw kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn alamisa don ma. École de maintien de la paix Aliou Blende bɛ kɔnɔna na Amdalayi ACI 2000 kɔnɔna na sigi senfɛ a kɛnɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karamaw bɛɛ lajɛlen kuntalen don k'a di Mali jamana minisiri ma minisiri min ni o ka baaraw bɛnnen don denmisɛn lakaw baarako ani fasoden ɲumanya jɔli koɲɛw ɲɛnabɔli kama ni o ye minisiri Amadu Koyita ye Abdul Karim Sako ani a ka jatala Samba Tarawele olu de kɛra baara in seere an ka jɛ an ka o ɲamada. San 2018 o baara kɛlenw fo ka taa se san 2019 o baara bolodalenw ani nafolo kasabi min kan ka don baaraw dafɛ ka se ka hakilina falenw kɛ minnu kɛra salon n'olu ɲɛna ɲinataw o bolo bɛ se ka da cogo min na walasa laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ o de tun ye Service National des Jeunes n'o SNJ ye u ka ni conseil d'administration tako filanan n'a ɲɛmaya tun bɛ jamana minisiri bolo min ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ka koɲa ma n'o ye Amadu Goyita ye. SNJ ɲɛmaya yira k'a fɔ baara minnu kɛra san 2018 ka se ka da don olu la ani san 2019 olu bolodalenw na fɛɛrɛ ni dabalu minnu bɛ se ka tigɛ cogo min na n'olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Ni filanan ni an bɛna ko baaraba mun k'a la bi o ye wari mun bɛna d'an ma ɲinɛ ani membre du conseil k'a fara ɲɔgɔn kan a taabolo mun ye k'a bolo yira wari in bɛna kɛ mun ye wari ninnu donyɔrɔ kan ka kɛ fɛn damadɔ ye denmisɛnninw ka lakana k'u jɔyɔrɔ yira u la ka tila ka baara ɲini k'o d'u ma n'u b'a fɔ ko kɛnyɛrɛye baara ani an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko plan décennal o ye papier dɔ ye o bɛ dilan san 10 kɔnɔ san 10 o san 10 SNJ yɛrɛ bɛ se ka mun de kɛ ani jɔyɔrɔ la o jɔyɔrɔ b'a yira sisan san 10 in kɔnɔ o bɛna yira n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ don SNJ la sisan denmisɛnnin kelen o kelen n'i bɛna ta o ka jɔyɔrɔ bɛ bɛn wari hakɛ mun ma n'o dɔnna ko jamana ɲɛmaaw sera n'o ye o bɛ an ka baara nɔgɔya an bolo donc jamana bɛ se k'a fɔ n'u ko k'an ka maa 1000 ta sisan dɔrɔn o wari mun bɛ yen an b'o ta ko o multiplier la dɔrɔn donc i bɛ se k'a dɔn kasabi mun bɛ se la o b'a permettre bɛɛ kan dɔn wari bɛ kɛ cogo min na wa a ye wari jɛlenya ye. Baara bolodalenw na san 2019 SNJ fɛ a bɛ fɔ min ma ko axe prioritaire o dɔ ye plan dɔ talen fɛ n'u k'a ma ko plan décennal de promotion du service national des jeunes n'o de ye san 10 nata in kɔnɔna na SNJ a bɛna baara minnu kɛ denmisɛnninw bɛ ta cogo min na n'o ye jeunes ye ka don SNJ kɔnɔ o formation n'o ye o kalanw ye musaka minnu kan ka se ka don maa kelen na k'o jatew bɛɛ lajɛlen fara o kan walasa k'o se jamana ɲɛmaaw ma o musakaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min k'o baaraw kɛ. Ani an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko plan de communication bibi na kunnafoni bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ SNJ dun ye jamana taasen dɔ ye bibi na communication bɛ fan fɛ donc n'an ma plan dɔ kɛ sisan ani maaw laban tɛna ɲɔgɔn faamuya communication na SNJ kan ka communiquer cogo min na u bɛna mun de fɔ jamanadenw ye kana b'a la parce que denmisɛnninw mana bɔ u bɛ kana kɛ ani u jɔnjɔn yɛrɛ bɛ jamana tabiya la. Donc o bɛ se ka kɛ cogo min na an bɛna o baara fana de daminɛ n'u jɛra n'o ye donc o fana bɛ bila an ka faso ɲɛmaaw kan n'olu jɛra n'o ye donc an bɛ taa o taabolo fɛ mais o t'a fɔ k'a fɔ ko an ma communication kɛ an y'a yira mɔgɔw la région bɛɛ la n'a bɔra min na k'an yɛrɛ bɛ k'an labɛn an bɛna taa yen SNJ ye fɛn min ye SNJ bɛ se ka mun lase denmisɛnninw ma a laban yɛrɛ cogo bɛ kɛ cogo min na o de b'i taa ɲɛ. Min ye minisiri Amadu Goyita ye a y'a yira k'a fɔ SNJ ka baara caman minnu kun bolodalen don u fɛ u caman sera ka ɲɛ sɔrɔ ko jɔyɔrɔ belebeleba di bɛ SNJ ma jamana ɲɛmaa ka programme kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko programme 2018-2023 notre grand Mali avance n'o ye jamana ɲɛmaa ka hakilina dɔ ye k'a fɔ Maliba in fɛɛrɛw ni dabaliw ka se ka tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a bɛ fɔ min ma ko capital humain kalan ka se ka jidi faamuyaliw ka se ka sɔrɔ a y'a yira ka kumaw na k'a fɔ san 2018 SNJ sera ka denmisɛnnin 600 ta baara la ni k'olu former ko SNJ a bɛ fɔ o fɛnɛ na kɔrɔdɔnna k'a fɔ SNJ n'o ye service national des jeunes ye u ka baara bolodalenw na san 2018 100 o 100 99 o n'a kunkanfɛn o sera ka k'a kɔnɔna na. Kɛnyɛrɛye pharmaciens ka lapasa jɛkuluba syndicat autonome des pharmaciens d'officine privée du Mali SINAPO olu ka journée scientifique lajɛrɛba
o ta ko 12 baaraw nunduna ka bɛn alamisadon février kalo tile 21 ma CICB la Bamako kɛnɛ ɲɛmɔgɔya u kun talen do ka di Mali jamana minisiri ma minisiri min ni olu ka cɛw bɛnnen do kɛnɛya ko ani adamadenya ɲɔgɔn dɛmɛ ma. Sadio Sidibe ani a ka jatala Seydou Ɲare olu de kɛra baara in seri an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. An ka jamana faranka ɲɔgɔrɔba min bɛ yen ni a bɛ wele Centre International de Conférence de Bamako CICB baaraw nudon kɛra yen nɔ baaraw min ni ala bɛnna syndicat autonome des pharmaciens d'officine privée du Mali n'olu bɛ wele SINAPO ɲɔgɔnnajara in kɔnɔna na Mali dɔgɔtɔrɔw a n'a fura feerelaw u bɛ Mali fan o fan u bɛ y'u kunda Bamako kan walasa kana ɲɔgɔnnajara in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ u ka nin baara in ta ko 12 sen fɛ ni o kɛra ka bɛn kunu araba février kalo tile 20 a kɛra sababu ye birokɔrɔ min sigilen do ka danaya kurakuraya ka da olu kan tuguni ni o ɲɛma kun ye Dr Dia Cheikh Umaru ye a ka nisɔndiya jira kɛnɛ kan ni ka tila ka foli ani ta min kɛ ka ɲɛsin a baaraɲɔgɔnw ma u ye danaya min ta k'a da kan. An ka bi journée bɛ Arami de kan Arami o ye assurance maladie universelle de yarɔ ça fait a bɛ san 8 bɔ sisan nɔ an bɛ AMO de kan AMO ɲɛfɛ taga kan ka taga abuti min na o de ye Arami ye Arami in kɔrɔ de ye sisan nɔ population bɛɛ de bɛna ta en charge u ka bana la AMO in na mɔgɔ damadɔnu de tun bɛ ta en charge minnu tun bɛ baara kɛ ka cotiser pour que ka se ka bénéficier furakɛli la mais sisan nɔ bɛɛ de bɛna ta en charge donc o ye baaraba de ye donc n'o baara bɛ kɛ il faut que an k'an sigi mɔgɔ fɛn fɛn kan ka baara in kɛ n'o ye CANAM ye n'o ye organisme délégué n'o ye INPS ni SMSS ye organisme kura farala kan n'o ye ANAM ye o ni UTM ye Union des mutualités il faut que an k'an sigi an k'a ɲɛfɔ baara in bɛna kɛ cogo jumɛn. Maa minnu kun welela ka na kɛnɛ in kan nin don ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na olu ka nisɔndiya jira nin don ɲɛnamali la sabula a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ furako ta fanfɛla la ka ɲɛsin jamanadenw ma. Mais en sɔgɔmada in na sur l'invitation de président de SINAPO n'o ye monsieur Dia ye n teri do n jɛɲɔgɔn do donc san o san u ka nin rentrée in na an bɛna k'an sen jɔ k'u accompagner k'u soutenir comme aw yɛrɛ b'a dɔn ni santé tɛ yen nɔ ni kɛnɛya tɛ yen nɔ foyi tɛ yen aw yɛrɛ y'a ye mun bɛ yen ça c'est l'assurance maladie universelle défi et perspective donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka pharmaciens u mago b'an ka kɛnɛya la u mago bɛ jamana mɔgɔ ka assurance la bon vraiment an bɛna k'u dɛmɛ k'u barikada. Fura prix ma nɔgɔ Mali la bɛɛ b'o kalama Mali ye fantan jamana de ye hali mɔgɔ min bɛ baara ɲɛnama la somɔgɔw de bɛ kɔ bɛ minnu balo u bɛ minnu furakɛ donc ni gouvernement ko k'a bɛ dɔ ta o fura ninnu sɔngɔ la caman b'a yɛrɛ 100 o 100 o ye 70 ta donc ko in ye ko ɲumanba de ye donc vraiment maliyɛn bɛɛ wajibiyalen don k'o politique in k'i sen don a la pour que a bɛ ɲɛ gouvernement bolo cogoya min. An ka minisiriso min ka ca bɛnnen bɛ kɛnɛya ani jɛya walew ma a ka nisɔndiya jira k'a ɲɛsin SINAPO maaw u y'u ka danaya min ta ka da kan a kana kɛnɛ ɲɛma finfan bi ni o b'ale yɛrɛ ka nisɔndiya kunbɔ bi a tilala ka layidu ta kɛnɛ in labɛnbaw ye ko fɛn min ye ale ka minisiriso ye k'a b'u ka bila la bi a b'u ka bila la sini dɛmɛ ko ta fanfɛla la maa min ni baarakɛlaw y'u ka danaya ta k'a ɲɛsin a ma walasa k'a ka fanga kɔrɔkɔrɔya bolo a y'a da don san tɛmɛnen baaraw la ni ka tila k'a da don nin don in nafa la sabula a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya da kɛ maliyɛnw bɛɛ ye furako ta fanfɛla la. Le 13 décembre 2018 loi votera sisan nɔ Arami yɛrɛ bɛ se en vigueur mais an bɛna an sigi de k'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min na ka n'a ɲɛfɔ n'an y'a ɲɛfɔ n'an ye ɲɔgɔn faamuya population de ka nafaba bɛ nin na parce que n'a fɔra ko bɛɛ bɛ furakɛ e kɔni ɲɛna o ye ko ɲuman de ye mais furakɛli bɛ kɛ cogo di jɔn bɛ na wari bɛ sara cogo di wari bɛ sara délai mun na o de y'an ka problème ba ye. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen in n'a bɛla kumu kɔnɔ kumu min tɔgɔ ko Aramu n'o bɛ tali kɛ régime d'assurance maladie universelle kan défi et perspective ni o kun ye malidenw bɛɛ bɛ se ka fura sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ waribɔba ye an bɔ hakili jigin k'a fɔ nin baara in bɛɛ kun bɛ cɛ février kalo tile 25 natɔ a bɛ kɛ jamana ɲɛmaa de fɛ Ibrahim Boubacar Keita Centre International de Conférence de Bamako la CICB. Farafina jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛn ɲɛnamayali ko 12 o labɛnw bɛ sen na a ɲɛbila baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa tagacogo ɲuman na a labɛnbagaw olu fɛ ni o bɛ Mali jamana minisiriso ko fɔ seko ani dɔnko minisiriso ka fara institut français o ni u dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na kɛnɛ in bɛna sigi sen kan farafina jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba in anu bɛna don
novembre kalo tile 30 san 2019 fo ka taa bila janvier kalo la o tile 31 san 2020 kɔnɔ Bamako yan nɔ o kibaruya in an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kibaruya in dira kunnafoni di kɛnɛ dɔ de sen fɛ CICB la Bamako ka bɛn ni arabadon ye an ka mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka kɛ baara in seere Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la Fatumata Yaya Kani ani a ka jatala Daramani Male fɛn minnu sɔrɔla k'an samala an ka jɛ an k'o lajɛ. Farafina jatalaw ni o ye futotalaw ye olu ka ɲɔgɔn kunbɛnba kan ka kɛ Mali jamana kɔnɔ ya a faaba la Bamako min ni o bolodalen no ka novembre kalo tile 30 kɔnɔ san 2019 ka taa se janvier kalo tile 31 ma san 2020 ni o ye Biennale africaine de la photographie ni lajɛba min ni a kan ka kɛ Mali jamana kɔnɔ ya ni ye a tako 12nan kɛnɛ de ye min ni o fana bɛna kɛ sababu ye a laɲɛnamayali san 25nan baaraw fana ka sigi sen kan barisabu ka daa kan Biennale africaine de la photographie an bɛ donni mina i n'a fɔ bi a ye san 25 sɔrɔ ni o san 25 in kɔnɔna na baaraw kɛra nimisiwasaw ye farafina jatalaw ka ni ɲɔgɔn kunbɛba in bolodakun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye cogo min na ka se ka u fana ka sekow n'u ka dɔnkow yira diɲɛmaa la o kadara kɔnɔ baara in labɛnbaw ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan cogo min na ka se ka kunnafonidilaw ladɔnniya labɛn yɛrɛ sabatiliw bɛ lahala mun na. Non, an ye kunnafonilaw wele parce que an tɛ se ka baara kɛ n'an ma wele. Zeyna ta ni y'a san 15 ye Mali bɛ Biennale photographie africaine kɛ an y'a remarqué ko Maliyɛnw t'a dɔn kosɛbɛ u bɛ Biennale kɔrɔ in dɔn mais ni Biennale photographie africaine ni diɲɛ bɛɛ ɲɛbɔlen bɛ Mali kɛ o kama o de kama Zeyna an bɛ fɛ k'a baara daminɛ depuis sisan. Non a fɔra cogoya min na an bɛna commissaire dɔ choisi parce que ni rencontre bɛ kɛ commissaire artistique o de b'a définir min ye thème ye donc ni thème kɛra photographe bɛ wele u ka essayer k'u ka candidature bila ka taa et ni candidature bila ka taa sélection bɛ kɛ o ni sélection bɛ kɛ an bɛna exposition organiser Bamako dugu bɛɛ ani Mali fan caman na ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ novembre kalo sale mais semaine professionnelle diɲɛ bɛɛ bɛna tuma min na o ye du 1er au 7 décembre. San o san hommage bɛ kɛ ɲinan an bɛna hommage kɛ Aliou Bala min ye photographe malien min fatura an bɛna prix kura dɔ créé a la o prix bɛna tɔgɔ Bisi Silva o bɛna di artiste denmisɛnnin artistes ma ani denmisɛnnin commissaires ma et an bɛ fɛ ka concert photo fana kɛ Zeyna concert photo géant et an bɛ fɛ ka farafina dugu bɛɛ phototala kelen au moins kana olu bɛ se ka kɛ président ka invité puisqu'ale de ye Afrique champion sisan donc an bɛ fɛ farafina dugu o dugu bɛ olu bɛɛ photographe kelen ka se ka na parce que ni appel kɛra normalement peut-être a tɛ tɛmɛ 30 photographes kan minnu bɛ suganti alors que dugu caman bɛ yen donc an bɛ fɛ k'o fɛn fitininw de ye et c'est que ina fana min ye ko kura ye an bɛ fɛ a baara ka daminɛ depuis sisan an t'a kɔnɔ décembre la o de kama y'a fɔ an ni gouvernement ka institution minnu bɛ yen an bɛ fɛ ka baara k'u fɛ ka phototalaw ci ye ka taa mɔgɔw ja ta parce que an ka ɲɛmɔgɔw souvent an t'u ye u ka so an t'u ye bureau la donc an bɛ fɛ k'o fana fara kan et ka secteur privé k'an bɛɛ k'an mobiliser walasa ka gouvernement min dali min kan na an ka se k'o a jaabi ka ɲɛ. Biennale africaine de la photographie ni o ye farafina jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba ye a bɛ laɲɛnamaya minisiriso fɛ Mali jamana kɔnɔ min ni o ka caw ɲɛsinen don seko ani dɔnko kɔkɔrɔma donni ma ni o ye ministère de la culture ye ka fara institut français kan ka se dɛmɛbaga jɛkulu caman wɛrɛw ma a kɛnɛ in kan Mali jamana ministiri min ka caw ɲɛsinen don seko ani dɔnko koɲɛw ɲɛnabɔli ma a tɔgɔlamɔgɔ min kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn kunbɛnba in baaraw labɛnbagaw ma ni ka tila k'a laɲini kunnafonidilaw ani jatalaw fɛ u ka cɛsiriw boloda cogo min na baara in ka se ka sira sɔrɔ i n'a fɔ san tɛmɛnen tɔw ta farafina jatalaw ka ɲɔgɔn kunbɛnba ni o ye biennale ye a bɛ boloda san 2 o san 2 wa baara in sigira sen kan kabini san 1994 wagatiw la. L'Alliance Arawani ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan Bamako kunnafonidilaw tɔgɔla soba kɔnɔna na kunnafoni di kɛnɛ in sigili a laɲini bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ Alliance Arawani ale ka taabolo ani a ka sariya sigilen kun kan minnu ni olu baaraw bɛ ɲɛsin bɛn ani seginɲɔgɔnma baaraw la ko olu latagama kɛnɛ in sigira sen kan ka bɛn arabadon de ma
février kalo tile 20 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Sherif la Jabaraniso tɔgɔ la Mamadu Ben Sherif Sumano ani a ka jatala Baba Keita olu de kɛra baara in sere an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kunnafonidina y'a yira k'a fɔ Arawan o ye jɛkulu ye kabini lawale a ka baara bɛnnen bɛ bɛn ani keleya ka se ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔna de la i n'a fɔ u bɛnbakɛw u faw olu y'a kɛ cogo min na olu y'o hakilina de ta ka jɛkulu in lawuli kura ye walasa a ka se k'o baara kɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi Mali mago bɛ o waleya in na. A kun de pour que Arawan ka minnu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ alliance kɔnɔ kabini lawale na olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kura ye ka kuma walasa bɛn ani ɲɔgɔn faamu ani ko to ɲɔgɔn ta la o ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o de lajɛ in yɛrɛ kun y'o de ye. A labanna k'a fɔ olu ka laɲini fanba de ye walasa jamanadenw ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ jamana ka se ka basigi. An ka laɲini fanba o ye la paix bɛn parce que o de fɔlen don sisan ko mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka mécanisme fɛn fɛn bila sen kan u bɛ se ka fɛɛrɛ fɛn fɛn bila sen kan n'o b'a to mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ko kelen kunna ka ɲɔgɔn faamu walasa juguya ka ban an ka jamana kɔnɔ cogoya min na walasa sabati o ni hakilisigi n'o ye sécurité ye o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na k'o bɛ se ka sabati fɛn fɛn b'a to o bɛ sabati lajɛ in yɛrɛ kun y'o de ye. Arawan ye dugu ye dugu min bɛ à 270 km de Tombouctou. Cheikh ba dɔ kun bɛ yen u b'a wele Cheikh Sidi Ahmed Agadda n'o ye anw yɛrɛ mɔkɛ ye Cherifu don a sigiyɔrɔ bɛnna Arawan ma mɔgɔw kun bɛ taa dɔɔni t'a fɛ ka bɔ Algérie ka bɔ Mauritanie ka bɔ Maroc ka bɔ Tombouctou savant ba dɔ bɛ Tombouctou u b'a wele Ahmad Baba ale ye Arawan ka ye a wolola Arawan ka kɔrɔbaya ka dɔɔni kalan Arawan ka sɔrɔ ka taa Marokɛnw fɛ yen Marrakech ka san 17 kɛ yen a bɛ dɔɔni de yen yɔrɔ la donc Arawan ko dɔɔnen don comme étant une université islamique mondiale à l'époque o y'a sɔrɔ université de Tombouctou ninnu bɛ sen na o y'a sɔrɔ égyptiens ni mauritaniens ni jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛɛ tun bɛ na Arawan ka na dɔɔni ɲini Arawan ko dɔɔnen dɔ yɛrɛ walijuya ani dɔɔni ɲini a la kodɔnna o de fɛ ziyaraba dɔ tun bɛ kɛ Arawan fo kɔsa in na insécurité y'a bali n'o ye ziyara de Cheikh Sidi Ahmed Agadda o dabilala a bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ ka a sababuya kɛ insécurité o ziyara in tun bɛ kɛ walijuba in kunna waliju in kɛrɛfɛ waliju 40 wɛrɛ dalen bɛ yen nɔ siya dɔ bɛɛ tun b'o la kuntaw b'o la bamananw b'o la mɔsiw b'o la filaw tun b'o la siya bɛɛ dɔ tun b'o la donc Arawan kuma lasurunyana dɔɔni dugu don waliju dugu don Cherifu dugu don ko to ɲɔgɔn ta la dugu don an tun bɛ bɔ Arawan ka taga mɔgɔw bɛn fo Segu jamana kan ka segin donc Arawankaw gasi kun sigilen don bonya ni karama Cherifuya kosɔn. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Arawan ye jɛkulu ye mun sigira sen kan a bɛ san bayirika caman bɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Algérie jamana kɔnɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan araba février kalo tile 20 san 2019 Algérie faaba la Alger k'u ka lajɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn maa kelen kan k'o ta k'o jɔ o k'i kuwada jamana ɲɛma Azizi Bouteflika kuwa la ka dɛsɛ kolokoto u ma se ka bɛn maa kelen kan a m'aw ladɔnniya k'a fɔ fanga sinamatɔ ɲɛma ninnu minnu kun bɛ kɛnɛ kan n'u y'a kanu bolongɔniden ka ɲɛsin u ma u ka kɛ cɛbɔ ye Ali Ben Flis bɛ o la san 2004 cɛbɔ kundo a ma sɔrɔ san 2014 cɛbɔ kundo a ma sɔrɔ Abderrazaki Makhri ale fɛnɛ fanga ɲini dɔ min bɛ wele ko parti islamiste minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ale fɛnɛ y'o maa ye a ka d'a ye bolongɔniden ka ɲɛsin a fɛnɛ mɔ hakilina yɛrɛ bɔra maa min na ni o ye Abdella Jabala ye fanga ɲini dɔ Front pour la justice et le développement ale y'a yira k'a fɔ hali n'u ma bɛn maa kelen kan u kɛko min ye nin ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'o bɛɛ ye paraɲɛ dɔ ye o barisabu ka d'a kan jamanadenw kɛmɛ ka kunga min bɔ bi ko maa tɛ se k'a bɔ k'i bɛ sigi o ko kɔrɔ a ko jamanadenw ka kunga ye min ye jamana ɲɛma Azizi Bouteflika ka mandat 5nan ko kumasuli don jamana mɔ o kumana ni u tɛ se k'a bali cogo wɛrɛ la u bɛ taa kalata de ye k'a bin kalata la nka lɛrɛ 4 kɛlen kɔfɛ fanga ɲinidɔ minnu kɛmɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan ani fanga sinamatɔ ɲɛma wɛrɛw minnu bɛ yen i n'a fɔ Ali Ben Flis wale kelen Abdelaziz Rahabi n'o ye minisiri kɔrɔ ye
u ma se ka bɛn maa kelen kan. Abdela Jabala min ni hakilina bɔra ale yɛrɛ la, a ko ko u ma bɛn maa kan, ko nka k'u kun ye wele bila maa ɲɛma dɔw fɛnɛ mɔ k'olu ma ye kɛnɛ kan. Maa 4 ɲɔgɔnna cɛbaw la k'a bɛ se ka kɛ olu dɔw kun bɛ kɛ maaw dɔngɔmaa ye, ko nka ko olu ma ye kɛnɛ kan, u ma ye kun min na fɛnɛ u m'o ɲɛfɔ maa ye. A ko nka ko fɛn ma tiɲɛ, u ka ɲɔgɔn sɔrɔ wɛrɛ yan'o cɛ u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Minnu ma se ka ye ka ci lase olu ma, u ka na u ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka maa kelen da u ni ɲɔgɔn cɛ. U yɛrɛ kɛmɛ k'u jigi kɛ maa min ye, o ye général kɔrɔ dɔ ye ko Ali Gediri. Maa man di don Algérie jamana kɔnɔ bi politiki bina k'u ka sabu kɛ ani jamana ɲɛma Abdelaziz Bouteflika ti ɲɔgɔn ganfɔ bilen. Olu kɔni ka wele sera a ma, a y'a mɛn sa wa a ma mɛn wa, u ma se k'o kɔni dɔn. A kɔni mana nin sen ɲɔgɔn ye la, ko nka ko siɲɛ wɛrɛ ta u n'u gwɛlɛya cogoya bɛɛ lajɛlen la a ka se ka ye kɛnɛ kan. Nigeria surasiya ɲɛma ye dandigɛli kɛ ka bɛn ni araba février kalo tile 20 ye, k'a fɔ a ɲininen don surasidenw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Jamana kundigisigi kalata min bɛna kɛ ani wasadensigi kalata sibiri février kalo tile 27 u kana ma musalaka ne maa o maa sɔrɔla namara la i ni fɛn min ka kan u ka k'i la. Kuma dɔnnaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ma namɛ baladen da o bɔra balaba da ntɛnɛn fanga ɲinindɔ min bɛ wele ko APC. Jamana ɲɛma Muhammadu Buhari min y'o cɛbɔ ye n'a bɛ ka mandan 2nan ɲini. Muhammadu Buhari ye dandigɛli kɛ k'a fɔ e maa o maa ni tɛgɛ tara yuruku la kalata in na k'i t'a ɲɔ jɔjugu fili ji la. Wale kɛlen ka manganiya jugu wele ka t'u bila kalata yɔrɔw la ka kalata taabolo ɲuman tiɲɛ, ko n'i mɛnna kokolonkɛ la k'i ka kokolonkɛ dan na k'o ye. Kɔrɔfɔ in mɛnnen ma bɛn maa caman mɔ. Dɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma kɛtɔ filɛ nin ye ka surasilakaw ni polisilakaw kolokolo k'u bila maafa la. Fanga sinamatɔ ɲɛma ni o ye Atiku Abubakari ye, Jonathan Goodluck ka fanga ɲinindɔ PDP o cɛbɔ n'ale yɛrɛ kɛra jamana ɲɛma dangan ye ka tɛmɛ. A y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Muhammadu Buhari ka nin dandigɛli in bi bala bɛɛ lajɛlen la fɔ ko barisabu ka d'a kan Muhammadu Buhari bi deli ka jamana in mara kuma min jagoya fanga bɛ jamana kɔnɔ surasi fanga san 1980 waati o senfɛ a ye kafo de jaso k'i coko dɔ nɔna ko ni bɛnkan man ka dugu jɛra Muhammadu Buhari hakili la k'a fɔ a b'o jagoya fanga kuma kelen de la ko n'o ye nin n'a ɲɔna kɔrɔfɔ k'o man ka bala maa na ko barisabu ka d'a kan ko bɛnkan fanga maa tɛ a bɛ fɛn min dɔn o ye jagoya ni fin de ye. Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ bɛɛ kɛn bɛ k'i tulo madasa ka minisiri ɲɛma tɔgɔ kɔnɔ nka yan'o cɛ fanga ɲinindɔ minnu farala ɲɔgɔn kan ka jamana ɲɛma Joseph Kabila ka cɛbɔ kɔkɔrɔma don k'a ka kɛ jamana ɲɛma ye n'a ma se ka sira sɔrɔ. Emmanuel Ramazani Shadari dɛmɛ fanga ɲinindɔw u fara mɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ ko Front Commun pour le Congo FCC. Tiɲɛ don u ma jamana ɲɛmaya sɔrɔ nka wasadensigi kalataw ni jamana kundigisigi kalata min kɛra ɲɔgɔn fɛ ka taa se marabolo ɲɛmasigi kalataw ma u ye wasaden caman ni marabolo ɲɛma caman sɔrɔ. Kongo Kinshasa jamana dun fanga taabolo kɛmɛ ka jira k'a fɔ maa min ka maa ma na caya wasabilo kɔnɔ fanga fanba bɛ di o de ma. O b'a jira k'a fɔ minisiri ɲɛma bɛ bɔ fa min fɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fa in de don. N'a ma ɲa k'a fɔ olu de ye sebaya ta o wasadensigi kalataw ni marabolo ɲɛmasigi kalataw la u y'a lajɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ka ɲɛma fɛ yen n'o ye jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila ye. Ko in kɛra ka bɛn ni araba février kalo tile 20 ye a ka foroba dɔ kɔnɔ ka jateminɛ kɛ baaraw bɛ boloda cogo jumɛn bawo minisiri ɲɛma kan ka bɔ u de ka fa fɛ u yɛrɛw ka jate la. Front Commun pour le Congo FCC maa min y'a babu sentigi ye ko Nehemi Wilanya o y'a yira k'a fɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan ani kɛli ka kan k'a sabu kɛ bɛnkan fanga min bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ o bɛnkan fanga taabolo kɛmɛ ka fanga di fanden ma fa min ka wasaden ka ca wasabilo kɔnɔ ni o ye u ye k'a ka kan u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye baaraw kan ka boloda u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. Nka kɛnɛ in ka Front Commun pour le Congo FCC a ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ni ɲɛma bɛ u la jamana ɲɛmakɔrɔ Joseph Kabila k'a dɔn k'a fɔ ale de y'u ka ɲɛma ye wa fɔ ka taa fɔ min kɛra u b'u kala a ye k'a fɔ u t'a kɔ bila. Maa minnu bɛ jamana kɔnɔ ni olu dɔw kɛn tɛ ka ko in ye ni ɲɛ ɲuman ye n'u kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ka segin ka na fanga la don dɔ la ko nin y'o de labɛn dɔ ye. Nehemi Wilanya y'a yira k'a fɔ olu da tɛ don o yɔrɔw la nka olu kɔni bɛ se ka min fɔ diɲɛma ye wali kelen diɲɛma kɔni kɛra min géré ye n'a kun jiralen kun don k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ko bɛnkan fanga maa tɛ bi kɔni a y'a jira bɛɛ la k'a fɔ a ye bɛnkan fanga maa ye bawo yɛlɛma kɛra jamana kɔnɔ maa kura nana jamana
ɲɛmaya la a ko wa o de ye ko gwɛlɛ ye juma février kalo tile 22 fanga ɲinindonw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in ni o ye Front commun pour le Congo FCC jamana ɲɛma Joseph Kabila ka fa u ye wasaden minnu sɔrɔ marabolow kɔnɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila bina olu wasadenw fɛnɛ bisimila a ka nin foro kelen fɛnɛ kɔnɔ a n'olu fɛnɛ bi dɔ fɔ ɲɔgɔn ye. Ameriki jamana, Angleterre jamana ka taa se Norvège ma araba u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ olu bin bɛ ka jɔrɔ Sudan du Sud kunkanko la. Tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la septembre kalo tɛmɛnen ko mugu mankan bi da walasa maa nana masumanenw ni bi kisi nka tile layina ta bila bɛ foroba mugu la ko kura. Ko ni jamana ɲɛmaw ma jateminɛ kɛ Riek Machar jamana ɲɛma danga ani jamana ɲɛma Salva Kiir u ka fanw ka ji dɔɔni kɛ u ka min nɔ ko tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan min na k'a bɛ kɛ fu ye. Bena mara min be ni mugu manga bɔra ye o ye yeyi mara ye Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ baɲumankɛlakaw minnu bɛ Sudan du Sud jamana dafɛ k'a dɛmɛ a ka se ka bɔ nin siya woloma mankan in na u y'a yira k'a fɔ u be a ɲini jamana ɲɛma Salva Kiir n'a ka danga Riek Machar fɛ u k'u jando ma nana masumanenw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kabini siya woloma kɛlɛ in daminɛna Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ mangama jamana ma degunenw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés o y'a yira k'a fɔ maa 380 ɲɔgɔnna de fara maa 4,000,000 ni kunkan 22 y'a sigiyɔrɔ bila Sudan du Sud jamana kurani kɔnɔ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.